Actuel media jabrani filebagaw Mali kono Mali ko kan aw bismillah aka bi dogo kun kibaru keneka ni bakrubaw ye banko gelaya bado be hippodrome lycée Bilali Sissoko kalando kan a gelaya be ka juguya dongo do ka tafe o bena wala wala dogo kun kibaru kono Yugu festival tako flana min kera Bamako Palais des Sports min be wele ko Salimata Mayiga a kera sababu ye ka fini suguya kura caman da kenemaya Palais des Sports kono o fina bena wala wala dogo kun kibaru kono Actuel media jabarani filebagaw Mali kono Mali ko kan o bismillah kokura aga bi dogo kun kibaru keneka ina fo atun fara chuga mina bakrubaw la yugu festival tako flana mi damnela février kalo tile mugan kile ka kunche tile mugan ngorola Palais des Sports Bamako kono alaje kun sinsine be jamana soro da bolo mi be ga labara shifina kaw fe ni la jami sigira singa finentigi la kaw ka la selikulu fe akela sababu ye ka yelen bla jamana soro da bolo kan ani jamana takanya bolo do kan ka an yere ka bolo labaraw don bala la jame soro dangman do la se ala nyina makelaw ma nana ka didia minya fonni kanyi yugu ka donga fle ka damuta ki dabok mala ki laben ka soro ima musa ka berebo yoro kelimpew ani wakati kelimpew sankono o be se ka ke festival friperi doroni la ni o yugu tagola nyana jey festival friperi tago flana baraw kera Palais des Sports la ka damine février kalo kile mugani kele ka tabla kile mugani woro la samba fla ani mugani duru ni o babu kunye soro sira telima ko ke demeye ka ta Mali shifina kaw fanfe ni hakilina intaba ni o fama communication yi bena ke sababu ye ka yugu tabala ka soroli nogoya mukawma ni nga klara demedo yugu firil bagawma mamunu yu sendo ni baraina yalma ulu yere yeni hakilina yi chogodi. Bon, il y a deuxième édition de méga participer à la. Bon, ne va être dans les jours à venir, initiative parce que ça permettra aux gens qu'à Foucault Friperi Fleni, nous me voilà comme Colombe me voilà tout. Car la complexité Friperi donne quoi. Moi, c'est qui paraît où la catayoro ça donne de la classe. Bon, avec des pans ensemble qui est une médaille à partir de 4 000, quand il faut 10 000 là. Ensemble, tu suis pas l'argent non. Ulu complet 6 000, boyfriend complet 5 000, slim na ensemble 4 000, donc blazer de 10 000, blazer complet. Bon, dans Frachaman de Bala, festival Fustani, Kafusani, Nibe Konna là quoi. Parce que premièrement, il y a des clients soro, il y a tout faire que fait mais la kodo, il y a clair à 21 que, il y a relation chaman soro à Kono quoi. Festival qui est dans la manina, il y a fait chaman soro. Quand il y a festival il y a ça faut que tu minke, mais en yɛrɛ base wuri munu mɔgɔw ta miiri k'a fɔ I bɛ se ka ensemble minnu sɔrɔ qui sont comparables aux industriels la an b'o de bɔ friperi la ka na n'a ye. Yugu bɛ se ka maa pari k'a sɔrɔ I ma wari caman bɔ wa a suguya ɲumanw yɛrɛ o kama sannikɛlaw ni nimisi wasa taara so. Awɔ n nana sanni na wa n nana fana k'a lajɛ wa n ye n sagona finiw fana sɔrɔ n nana denmisɛnnin fini ani n yɛrɛ ka don finiw de san awɔ n y'u sɔrɔ da ɲɔgɔn na parce que n'i taara suguba la I bɛ fɛn minnu sɔrɔ ani I bɛ na I bɛ fɛn minnu sɔrɔ I b'a sɔrɔ yan de taa Dakar ka tɛmɛ suguba ta kan sisan komi ne nana ni 4,000 ɲɔgɔnna ye n ye complet 6 ɲɔgɔnna sɔrɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ yugu o bɛ ban yugu la industriel ne kɔni bolo yugu kɔni bɛ mɛn ka tɛmɛ industriel kan wa fana a ka ɲi parce que nin bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ne kɔni b'a ɲini denbatigiw bɛɛ fɛ ne ni sera u profiter u kana lajɛ ka tila ka sanni kɛ parce que nin ne siɲɛ fɔlɔ de ye mais ne kɔni nana man nimisa an ka cɛ fɔ nin ne siɲɛ fɔlɔ de nana la a ko bɛ cogo di wa n ye ɲɛnata fɛnw sɔrɔ bon le prix je pourrais dire que ça va parce que n'i taara u ka bitiri principal la n'i y'o prix fɔ ani nin prix je peux dire que ça va c'est abordable avec 10 000 ne sera ka fini dɔw san n ye jupe dɔw san ka jean dɔw san ani gilet dɔw voilà ani bijoux dɔw bon m'u encourager u ka na parce que bɛɛ ɲɛnata bɛ yan bɛɛ bi sago sɔrɔ yan. Nana Isa Gambi ka fɔ la tɔnɔ caman sɔrɔla salon ta la ka tɛmɛ ɲinata kan ale bolo o kɛra ka da kun caman kan. Bon, première édition jara yɛrɛ de fo ka dama tɛmɛ a période fɛnɛ tun bɛnna reprise ma donc reprise généralement mɔgɔw bɛ fini kuraw san ka caya mɔgɔw bɛ nouvelle achat kɛ parce que san kura do fɛn kura do découverte kura do mais ɲina ça va aussi ma bɛnna fɛn caman ma quoi donc a tɛ première édition bɔ ten précisément ne tɛ bal kɛ ne bɛ tri de bal de kɛ parce que ne bɛ fɛn feere premier choix ye mɔgɔ minnu bɛ bal ci ne b'olu ka premier choix de ta
ka tila ka segin ka revend. Donc en tant que fɛn bɛ tendance la hali n'i y'a san 400 n'i ye prix da hali 5 000 6 000 7 000 hali 10 000 a bɛ san a bɛ dépend tendance de la. Généralement a baara kɔnɔ kuma dɔ la i bɛ perdu kuma dɔ la i bɛ gagné a fila bɛɛ b'a la. Kuma dɔ la i bɛ standi wari sɔrɔ ani i bɛ wari min sɔrɔ a sanfɛ généralement surtout an minnu bɛ bɔ fo ba kɔfɛ donc n'i ye transport mɔgɔ minnu b'i dɛmɛ k'olu bɛɛ bɔ a la c'est pas satisfaisant mais kuma dɔw la. Wagati min na dɔw b'a fɔ k'a ka di ni muso ye jateminɛ kɛ danfara la min bɛ salon ni ɲinanta cɛ ni ka tila ka welewele da kan kɛ ka ɲɛsin a ko ɲɛnabɔbaw ma. A ye saliw ta 20,000 mais an m'a bɔ parce que sanni tɛ ka kɛ fɛn ka gɛlɛ o ye tige fɛn ka da la ko 1000 francs mɔgɔ k'u se ka tige ta 1000 francs ko tige ka gɛlɛ sinon salon franchement parlant an ye feere kɛ yɛrɛ de mais ɲinan an ma feere kɛ sugu tɛ yen wari tɛ mɔgɔw kun mɔgɔw ko sali ka gɛlɛ k'u se ka ta olu degera fufu de la jama bɛ ka na u bɛ tila ka segin u ma sɔn ka sanni kɛ quoi o donna an ka ko la dɔɔnin quoi perte dɔɔnin donna an kun ɲinɛn ta an ma nafa y'a la mais salon ko ta kɔni an ye feere kɛ yɛrɛ de fɛɛrɛ min b'an bolo k'a f'u ye na u ka da kɛ fu ye mɔgɔw bɛ na festival dabɔkun ye fufu de u bɛ na u bɛ sanni kɛ an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la mais comme ça mɔgɔ tɛ na dɛ. Ka da a tako fɔlɔ latigɛ ko ɲuman kan festival firipeli la ɲɛnamayabagaw y'a laɲini k'a tako filanan boloda maa caman ye nin hakilina in fo ni a kɛra sababu ɲuman ye olu ma o n'a ta bɛɛ maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ɲinanta ma kɛ olu sago ye sabula u ka laɲiniw ma sabati a kun ka d'u ye cogo min na. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni festival firipeli bɛ kɛ sababu ye yuguyugu feerebagaw a sanbagaw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ni ka tila ka kɛ sababu ye ka da caman yɛlɛ u ye. Aw fɛnw da ka di fana wa a ka ɲi fana wa a nisɔndiyara fana. Ka ta février kalo 22 la ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la Afrique jamana ye ɲɛsin Wagadugu ma ni o ye Burkina Faso duguba kɔnɔna ye ani cinéma donnen no bala dugu min na ka tɛmɛ dugu bɛɛ kan walasa ka FESPACO san 29 ɲɛnamaya Wagadugu ni lajɛba in kɛra sababu ye ka faranfina ɲɔgɔnbɔnaw labɔ kɛnɛda la ani ka ladalako ani sɔrɔ k'u falen ɲɔgɔn na Zinab Geye bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ka ta février kalo tile 22 la ka se mars kalo tile fɔlɔ ma Afrique cinéma ni télévision ɲɛnajɛba n'a bɛ fɔ a ma ko FESPACO ale tago 29 kɛra Wagadugu Burkina Faso jamana kan. Ni festival in ye Afrique ɲɛnajɛba dɔ ye min ɲɛsinnen bɛ cinéma ma a bɛ kɛ san 2 o san 2 Burkina Faso kɔnɔ a bɛ jate jamana filimu ɲɛnajɛ dɔw fɛ minnu bɛ baara la hali bi diɲɛ kɔnɔ. FESPACO ka laɲini ye ka Afrique cinéma baara jɛnsɛn ani k'a yiriwa ka dusu don fɛnw yɛlɛmani na baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka seko n'u ka dɔnko la ani ka dɛmɛ don Afrique cinéma yiriwali n'a lakanani na ni ka kɛ sababu ye ka cinéma kalanko a n'a lafaamuyali fɛɛrɛw jira ni tako 29 in bi baabu kan ni o ye Afrique cinéma ni ladalakow danbe ye ni baabu in kun ye an ka farafina jamanadenw ka miiri an danbe la. Tchad kun ye duna jamana ye min ye bonya sɔrɔ ɲinɛ a ɲɛnajɛ daminɛna sibiridon février kalo tile 22 san 2025 Palais des Sports Ouaga 2000 la capitaine Ibrahim Traoré ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ baara caman tun bolodalen don ɲinɛ filimu 1000 ani 200 ani 32 de tɔgɔ sɛbɛnna nka komite labɛnjɛkuluw labanna ka filimu 200 ani 35 suganti minnu bɛ kɛ suguya caman na i n'a fɔ court métrage documentaire série télévisée lakɔli filimu ani animation filimu o filimu ninnu na filimu 17 bɛ boli la ka ɲɛsin étalon d'or yeninga ma ni o ye festival in yɛrɛ saraba ye burkinabɛw ka production 2 sugantira Katanka dans Scorpion ni o labɛnna Dani Kuyate fɛ ani Invertuise ni o labɛnna Shelio Aisha Boro fɛ filimu ninnu bɔra jamana 48 na farafina kunduru kɔnɔ wa a tilalen don 13 ye minnu tɛ kelen ye festival saraba in kun bɛna di diɲɛtɔma dɔ fɛ ni ale ye Mali cinéma ani Afrique cinéma ɲɛmɔgɔba ye Suleiman Sise ni ale fatura arabadon février kalo tile 29 san 2025 Bamako ka si to san 84 na bonya dɔ kɛra a ye festival daminɛ na n'a ja jirali ye min tanuna kosɛbɛ jama fɛ. Kabini san daminɛ wagati kalanso Bilali Susogo bɛ gɛlɛya kɔnɔ sigilanko dɛsɛ bɛ u fɛ kalan tɛ ka kɛ a ɲɛma karamɔgɔ dɛsɛ bɛ u la
o n'a ta bɛɛ u ye welewelekan bila fosi ma falen. Abdoulaye Mayiga taara kɛnɛ kan an ka jigin a ka sɔrɔlenw lajɛ. Hinɛko ani makareko kalandenw filɛ nin ye kalan na maɲumantɔko la laboratoire n'a gɔngɔn de kɔnɔ k'a sabu kɛ ban tɛ kilasiw kɔnɔ o kan ka kalan kɛ yɔrɔ min na. Kalan nafa ka bon nin ma denmisɛnninw filɛ nin ye kalan na togoya min na lycée Bilali Sisoko la. Kabi congé dɔrɔn an bɛ nele yan nɔ an bɛ yɔliyɔli dɔrɔn de la yan nɔ an sɛgɛnna yɛrɛ an ye grève dɔ kɛ yɛrɛ ko solution bɛna sɔrɔ a la solution ma sɔrɔ a la an sɛgɛnna ni panko in na yɛrɛ de an bɛ yɔliyɔli dɔrɔn de la yan nɔ. Franchement on bɛ labo kɔnɔ bi depuis ni san daminɛ la an bɛ togo la bon an nana an ka panko ma sigi ligne kelen kan waati bɛɛ an b'a kuma fɔ a ta ka gérer bon an ka maître yɛrɛ an b'olu de fɔ parce que olu bɛ ka courage ta ka na donc olu bɛ na ka na ti fɔ an ɲɛna donc n'u nana u b'an dɛmɛ ni salle bɛ yen nɔ donc u b'a la an don salle kɔnɔ. K'a fɔ san 2025 la hali bi Bamakɔ Mali faaba kɔnɔ kalanyɔrɔ ka sɔrɔ ban tɛ kilasi minnu na fo ka kalandenw bila kalanko gɛlɛya la k'a sabu kɛ sigiyɔrɔ tɛ u bolo. Nin problème daminɛna depuis orientation kɛra minnu passera DEF la salle ɲina depuis olu orienté la problème nana. Pourquoi problème nana parce que san o san a ka ca ni san 10 ni kɔ jan ne ka besoin n bɛ demande min kɛ ni DEF-tigiw orientation kɛra a ye mɔgɔ 300 bila ka na ou bien 310 n'u ma 300 bila ka na u bɛ 310 ɲɔgɔn bila ka na ou bien 315 tuma dɔw la transfert yɛrɛ bɛɛ fara la an bɛ se k'o gérer mais cette année u ye 412 bila ka na o 412 a cayara an ma o de kosɔn gɛlɛya bɛ yen an ka école ye minnu bɛ bac kɛ o ye classe 6 ye minnu bɛ 11e la classe 11 bon n'olu jigira waati min na an bɛ 10e don ni terminal bɔra an bɛ 10e don u ka kalan bɛ se ka daminɛ midi tɛmɛlen kɔfɛ mais a man di bɛɛ dɛ hali a man di professeur bɛɛ ye parce que tout le monde est homme d'affaires parce que a b'olu ka programme fana tiɲɛ u bɛ taa minnu kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a b'olu tiɲɛ mais an kɔni b'a kɛ. Maɲumantɔko dan lycée Bilali Sisoko ka banko gɛlɛyaw kilasiw kɔnɔ a sera yɔrɔ la bi fo ka nɔ bila karamɔgɔw ka baara la ani kalandenw yɛrɛ ka kalan na. Écoledenw orientera ka na anw fɛ yan écoleden caman mais malheureusement u kan ka don salle minnu kɔnɔ ban yɛrɛ tɛ yen a kɛra sababu ye matière dɔw bɛ yen u ma se ale k'olu kɛ composition tɛmɛnen 10e ka composition tɛmɛnen malheureusement matière dɔw bɛ yen olu ma se ka composer o la notamment dans le français. Donc o kɛra gɛlɛyaba ye a gɛlɛya yelen bɛ kosɛbɛ denmisɛnnin ka hakɛ minɛli la. Bon a bɛ ka jan kan parce que an bɛna kuma dɔw la fo dɔw ka tila kalan na dɔw ka sɔrɔ ka don comme panko gɛlɛya bɛ yen a bɛ ka jan kan an tɛ ka se ka progresser ka taa ɲɛfɛ dɔ la quoi an bɛ retard la matière caman na fɛnɛ. Tiɲɛni yɛrɛ la maloyala ko don dɔɔni k'a fɔ ko école dayɛlɛlen don et puis école publique ko denmisɛnninw kan ka na kalan kɛ yan mais kuma ba ne sɔrɔ ko k'u sigi an bɛ don min na ko bi a kuma in fɔ man di maloyala ko ba de don. Gɛlɛyaba de bɛ yan ekɔliso la ni sigilan tɛ kalandenw bolo a ko ɲɛ ka gɛlɛn sigilan tɛ anw ka 10e mɔgɔw bolo classe 10nan mɔgɔw sigilan t'u bolo même souvent terminal ni 11e la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 sigi ban mɔgɔ 3 sigila kɔnɔ hali n'an donna sisan an b'a ye baliku dɔw sigilen bɛ 3 o tɛ bɛn an mago bɛ ban de la pour que denmisɛnninw ka se ka sigi 2 ka cours kɛ mais o ban tɛ yan. Nin laboratoire min yɛrɛ kɔnɔ karamɔgɔw b'u jija ka kalan kɛ kalandenw kunna o fana n'a dama gɛlɛya don ka d'a kan a ma dabɔ o kama wa yɔrɔ in korolen don fana kalandenw ma. On est obligé pour que cours kana perturber denmisɛnninw ka to ten kalan tɛ k'u kunna o de b'a to an bɛna labo kɔnɔ ka na cours ta n'o tɛ 6 classes de b'an bolo fɛnkɛ t'a si kɔnɔ ban t'a si kɔnɔ donc denmisɛnninw bɛ na tuma dɔw la yɛrɛ dɔw bɛ na après midi la par exemple ni midi tɛmɛna sisan ni dɔw jiginna 11e terminal mana taa so dɔw an bɛ taa cours kɛ 11e classe kɔnɔ ou bien 10e classe kɔnɔ bon ni mun bɛ fɛ pour que o kana k'a la donc an bɛ na ka na cours di labo kɔnɔ mais bɛɛ tɛ se ka labo sɔrɔ fɛnɛ o an bɛ kɔn ɲɔgɔn ɲɛ de ni mun kɔnna ka na e bɛ labo tile ta ka labo dayɛlɛ ka n'i ka cours kɛ dans le cas échéant e b'i jɔ fo ni 11e mɔgɔw jiginna ou bien terminal pour que i b'i ka cours kɛ.
ni maɲumanto ko min kalan bi ka k'a kɔnɔ lise Bilali Sisoko la denmansa dɔw yɛrɛ b'a kalama nga amu bali k'u denw to kalanyɔrɔ in na u ka kalan kɛ lise ɲɛmɔgɔw ka fɔ la. Bɛ gɛlɛya mun yɛrɛ lase ma i ma nin préparer cogo denmisɛnninw tɛ se ka baara kɛ condition ɲuman kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ b'u la sigiyɔrɔ tɛ u b'u jɔjɔ de k'u sɛmɛ labo tableau ninnu na ban tɛ yen chaise tɛ yen an bɛ obligé ka baara k'o kɔnɔna na e yɛrɛ b'a dɔn o mana kɛ baara tɛ se ka k'a kɛcogo la o donc denmisɛnnin soit u bɛ sɛgɛn joona ne yɛrɛ bɛ sɛgɛn n tɛna se ka hali don baw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka se k'a fɔ n bɛ denmisɛnninw lajɛ donc je suis obligé ka baara kɛ o gɛlɛya kɔnɔ ten. Depuis situation nin daminɛla denmansaw b'a kalama parce que n'o don bɔla école la yan u bɛ taga fɔ ko banto ka école la yan ko kalan tɛ yen a caman yɛrɛ bɛ na ɲininkali kɛ caman yɛrɛ bɔla yan ye situation expliquer o ɲɛna mais o y'a faamuya. Ne masaw b'a kalama k'an bɛ ka kalan kɛ nin condition in na mais dɔw yɛrɛ masa nana yan nɔ u kumana directeur fɛ mais ɲɛ foyi ma sɔrɔ a ko la ko jani sanga yɛlɛma ko pan min na u sera k'o dɔrɔn de fɔ anw ɲɛna. Dɔw b'a faamuya mais dɔw bɛ tɛ k'a faamuya quoi dɔw yɛrɛ bɔla yan kunun cɛkɔrɔba dɔ a n'a denmuso k'a denmuso ko ban tɛ kilasiw kɔnɔ k'o don bɛ kalan kɛ di ne ko tiɲɛ don ban tɛ kilasiw kɔnɔ mais système de rotation de bɛ yen kuru min ka ɲi ka kɛ sɔgɔma o tɛ na sɔgɔma dɛ parce que o bɛ kilasi sɔrɔ après midi de la n'o ye 11e ni 10e mɔgɔw ka terminal mɔgɔw ka kilasiw ye o ni maître de bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma sa o heure la u bɛ n'o ka kalan k'o la o ban tɛ yen u ma kalan bala kan ko ni min tugula ka to so ko kalan tɛ yan ko ka manque kɛ banko ye o yɛrɛ tilana trimestre la semaine passée. Bi na ni kalanyɔrɔ bɛ bi min mago bɛ dɛmɛ na o dɔ ye lise Bilali Sisoko ye ni maɲumanto ko bɛɛ kɔfɛ kalanyɔrɔ ɲɛmaaw b'u k'u jija walasa kalan ka di kalanden minnu ye u ka se ka kalan sani dɛmɛbaaw ka sɔrɔ. Maroc masakɛ Mohamed VI ni ale dinɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka jamana kɔnɔ a ye wele bila a ka jamana kɔnɔdenw ma k'u kana laya faga seliba nata in na min bɛ bɛn juin kalo ma ni laɲini fɔra ka da u ye gɛlɛya min sɔrɔ bagan ka dumuniko la ni o nana a feereli gɛlɛya ni hakilina in delila ka taa a fa fɛ san 1996 ka sababu kɛ o gɛlɛya kelen ye walasa ka faamuyali sɔrɔ an ka jɛga Maimuna Daw ka sɔrɔ n'o lajɛ. Fɛn min ye Maroc jamana ɲɛmaa ye ni o ye Mohamed VI ye ale kɔni ye kuma dɔw fɔ min lasela a ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don diinɛkow ɲɛnabɔli ma ale fɛ a ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko seliba nata in na ko fɛn min ye Maroc jamana fantan fana faama kan ko maa si den kelen de kana saga faga min ye laya ye sabula a y'a yira k'a fɔ ko jaw kɔni kɛra olu fɛ yen olu kɛra sababu ye ni ka u ka baganw dɔgɔya kosɛbɛ ka tila k'u sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ o kama a y'a ɲini a ka jamanadenw fɛ ko maa si den kelen kana laya faga seli la sabula ni layaw fagara o bɛna kɛ sababu ye ka sagaw si latunu u ka jamana kan a tilala k'a sɛbɛntiya a ka ci kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko saga fagali seliba la ko o tɛ wajibi ye silamɛya la wa ko silamɛya jɔsen 5 dɔ tɛ ko sunna de don n'a jari ye de i b'a kɛ fɛn min ye Mohamed VI fa yɛrɛ ye ni o kun ye Ura Asani ye a yirala k'a fɔ ko ale fana kun ye ni sariya ɲɔgɔnna ta san 1996 waatiw la. Sisan jamana kɔnɔ kibaru n'a kɔkan kibaru bɛna lase teliyala Maimuna Daw fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw cɛmancɛ fanga ɲɛma General Asimi Goita ale kɔni ye arabu jamana ka ciden dɔ bisimila Mohamed bin Abdul Aziz Al Kulefi ye arabadon février kalo tile 26 san 2025 ni ma kofɔlen kɔni kun nana a ka jamana ka badenya foli ani teriya foli de lase an ka jamana ɲɛmaw ma u ka cɛsiri ani u ka wulikajɔw la lakana sabatiliko la an ka jamana kɔnɔ ani kow ɲɛnabɔli o kɔfɛ a ka ni nali kɔni bɛ don ni jamana fila in cɛla baraɲɔgɔnyaw sinsinni hukumu kɔnɔ wa a bɛ don fana a ka taamaw la minnu bolodalen don farafina jamanaw la walasa ka u ni u ka jamana cɛla banba ni ɲɔgɔn in kɛnɛ kan an ka jamana maa caman kun bɛ i n'a fɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla kow ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ka fara o kan an ka sɔrɔ ani mara minisiri Aluseni Sanu ale fana kun bɛ yen nɔ. Jamana kɔkan kunnafoniw
Algérie ministre min ka baara ɲɛsinen do u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛla kow ma olu y'a yira k'a fɔ alamisadon ko Algérie jamana kɔni tɛna sɔn Faransi jamana ka bagabagali si ma wa ko Faransi jamana kɔni ye waati min fɔ u ye ko u tɛna fosi kɛ ni ka bɛn o waati kofɔlen ma. Faransi kɔni kun ye Algérie jamana bagabaga k'a yira k'a fɔ ko u bɛna dan siri bɛnkan na o bɛnkan mun sigira sen kan san 1998 waatiw la o mun kun bɛ cogoya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a di Algérie jamana ma. Fɛn min ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ni o ye Volodymyr Zelensky ye ale kɔni kun bɛ Washington ni o ye États-Unis jamana ye yaasa ka taa bolonɔ bila sɛbɛn na o min ye bɛnkan ye min laɲinina l'Amérique jamana ɲɛmaa fɛ Donald Trump a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna Kiev dɛmɛ ni o ye Ukraine faaba yɛrɛ ye o dɛmɛ in falen ye a y'a laɲini ka fɛn dɔ sɔrɔ Kiev bolo ni o ye Ukraine jamana ye. Maa caman kɔni banana alamisadon février kalo tile 27 san 2025 mobili dɔ fɛ Israël kɔrɔyan fan fɛ min ɲɛsi jama ma ni ka don jamana. Polisiw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ bingani wale min labɛnna bamanciw fɛ. O kɔfɛ polisiw ye sikanama dɔ minɛ ani sikana mobili dɔ a yirala k'a fɔ ko min ye mobili boli ni k'i ɲɛsi maaw ma Haifa ni o ye Israël worodugudugu dɔ ye. Ni de bɛ dan sigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.